ni dagabana so minnu jɔlen na ni ye DSC Samake construction maaw bolo nɔ di awɔ DSC Samake construction maaw u bi so jɔ i be ala kale ko so ale dɛsɛna de u ka baara tɛ sojɔ dɔrɔn ye dɛ u be so planw ni ka olu bɔ BTP topographie u be ni bɛɛ lajɛlen ni ka o kɛ n'i b'a fɛ ka terrain san papier jɛlen DSC Samake construction bi terrain feere so finition ɲuman u b'o kɛ décoration u be o fɛnɛ ni ka o kɛ e de be station baara la i b'a fɛ ka station ni ka o jɔ u be station ɲɛnɛmanba ni ka olu fɛnɛ ka olu jɔ ka supasima ɲuman ka o k'i ka so la ka nɛgɛ ɲuman k'a la o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw i ka so jɔlen tɛ bin a yɛrɛ ma fiyewu DSC Samake construction b'a ka baara ni ka o ɲɛdɔn i mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la sa i senfa biribiri i ka se u dagayɔrɔ la ni o ye Moribabugu ye station Orix masurunya la Coy nɛgɛjuru sira 70 41 27 59 66 23 18 58 baara ɲɛdɔn o ka to baara dɔn b'a bolo DSC Samake construction maaw u b'u ka baara u b'a ɲɛdɔn. Alora December kalo kɔnɔna la san kalo laban bi ye o tile fila ye tɛnɛ Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbagaw aw bɛɛ lajɛlen foli don ka dɔ ka wagati cogoya k'aw bisimila bi an ka bamanankan kunnafoniya olu kɛnɛ kan. Kasangani December kalo tile fɔlɔ ni o kun ye kunungo ye kari an ka jamana fintigilakaw ka wulikajɔ kɔni sera ka to Mali ani Algérie frontière ni ɲɔgɔn cɛ min kɔnɔna u ye frappe kɔni kɛ i ka dɔn k'a fɔ kalo gɛrɛ diinɛ tigilama kolo caman kan Tɛzawatɛn dugu o kɔnɔna la min kɛra sababu ye ka bingani wale tigilama kɔnu ka ɲɛmaaba caman kɔni bɔnɛ ani na kɛrɛnkɛrɛnla ni fɛn min ye Fahada Al-Muhamudu kɔni ye ni ale yɛrɛ kɔni gacha secrétaire général kɔrɔ min ye a tile kɛ san 2023 kɔnɔna la ale kɔni bɔnɛna ani na o kɔfɛ ma filala o de kɔni Mohamed Ag Asharif n'u b'a wele ko Mafika o fana kɔni ye ka dɔn k'a fɔ gacha yɛrɛ kɔni secrétaire financier ye ale ye o kɔfɛ Bay Aga Diknan o fana bɔnɛna ani na fo ta se Shogiba Aga Atayorma o kɔfɛ Albarka Aga Alfaki o kɔfɛ Musa Agbay mɔgɔ seginaw kɔni kɛla Bashar Ag kɔni ye ni ma ko fɔlen ninnu kɔni ka sagani an ka jamana fintigilakaw ka wuli ka jɔ u kɔni ye ni maa ni gɛlɛn segin o kɔni ban wagati wale kɔni tigilamaw kɔni ka ɲɛmaaba segin kɔni olu bɔnɛna u ni la an b'a fɔ hali bi ala ka fanga di an ka jamana fintigilakaw ma ala k'u fanga yɛlɛ ka dɔn k'a fɔ jugulamaw ta kan. O kɔfɛ bi ye tɛnɛ December kalo tile fila don min kɔni tun ma kɔnɔna kosɛbɛ ka d'a kan Orange Mali ale ni Sestom ma olu ka procès kɔni tun bilala ka bidon in ma kɔnɔ ka d'a kan don fɔlɔ min kun fɔla ni o ye octobre kalo tile 30 min tɛmɛna Orange Mali ka avocat ye a laɲini kɛ tribunal fɛ ka wagati di u ma walasa u bɛ se ka u labɛn cogo min na ka se ka na tribunal kɔnɔna la ka na ɲɛfɔliw kɔni kɛ o la don min dira u ma o de kɔni tun ye bi December kalo tile fila ye nka kuma min na u kɔni sela tribunal kɔnɔna Orange kilala ka laɲini wɛrɛ kɔni kɛ tuguni ni o ye Orange Mali ka avocat ye tribunal kɔnɔna ko u ka se ka wagati di u ma tuguni wagati kura min yɛrɛ kɔni dira juge yɛrɛ kɔni fɛ o de kɔni kɛla i ka dɔn k'a fɔ janvier kalo tile 27 ye ni o ye kulu fɔlɔ ma olu ka procès bɛ kɛ o la kulu filanan ma olu ka procès bilala ka février kalo tile 3 ban kɔnɔ o la maa sabanan olu fɛnɛ ka fɛn min ye procès bilala ka février kalo tile 10 nata ma kɔnɔ san 2025 walasa ka walawalali kɛ a ka fɔ maa minnu farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye u kɔni bɛɛ lajɛlen u bila kun ne kɔni do ka d'a kan ma dɔw bilala ka bɔ baara kɔnɔna la a mɛnna dɔw bilala ka bɔ baara kɔnɔna la wagati laban ninnu de kɔnɔna la wa u bɛɛ de bɛ ka u ka hakɛ ɲini o kama u ye u danfara ka bɔ ɲɔgɔn na ka bɛɛ ka kiiri donya kɛ i dan ma o kama wagati kura min kɔni dira o de kɔni janvier kalo tile 27 février kalo tile 3 ani février kalo tile 10 an b'a fɔ hali bi ala ka jisuma kɛ ni ko in fura ye. I n'a fɔ a bɛ deli ka kɛ san o san cogoya min na fɛn min ye ɲinan kɔni ta okumu kɔnɔna la ni o kɔni journée mondiale du sida kɔni ni o ye don min kɔni talen don diɲɛ fan tan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka ɲɛsin sida bana o kɛlɛli kɔni ma o la ɲɛnamaya la an ka jamana kɔnɔna la min yɛrɛ kɔnɔna ɲinan ta sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko suivons le droit chemin ni o ye an ka sira tilenlen kɔni ta ka sanga ni kɛnɛya tigilamaw kɔni k'a fɔ ye fɛn min ye sida bana ko binna ko kan u ye a yira k'a fɔ ko maaw yɛrɛ kɔni ti ka wulikajɔw kɔni kɛ kosɛbɛ
kosɛbɛ fɛn min ka taa u yɛrɛ lajɛ ani ka se ka a dɔn n'a b'i la i bɛ fɛɛrɛ minnu kɔni sabati o yɛrɛ kɔni kɛmɛ sababu ye ka se ka gɛlɛya caman kɔni don sida baara kɔni a furakɛli la wagati min na i ko sisan ka d'a kan sida bana bɛ sɔrɔ sira caman fɛ ba bɛ se k'a di den ma kɔnɔbara la i n'a fɔ a bɛ sɔrɔ sira wɛrɛ caman fɛ cogoya min na o kama ko maaw ka u janto u yɛrɛ la u ka wulikajɔw kɛ hali bi ka taa lajɛ n'a b'i la fura minnu ka kan ka d'i ma o na d'i ma walasa a kana walankata a kana kɛ tiɲɛni ye. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Laginɛ Konakiri ka sanga ni kunungo karidu desanburu kalo tile fɔlɔ san 2024 Laginɛ marabolo min ni a bɛ fɔ ma ko Zere Kore kuma min na maaw kɔni tun bɛ match lajɛ la o terrainba kɔni sanfɛla ka d'a kan match tournoi dɔ de kɔni tun don fɛn min laban yɛrɛ kɔnɔna na kɛ ni furukufuruku ye ka d'a kan supporters yɛrɛ dama kɔni mana ɲɔgɔn faamu tuguni fo laban kɔni kɛla u kɔni bolo sera ɲɔgɔn ma min kɛra sababu ye ka maa caman kɔni bɔnɛ hali bi an bɛ wagati min na i ko sisan ɲɛfɔli jɔnjɔn kɔni ma kɛ a ko la nka a bɛ n'a fɔ maa caman fana kɔni bɔnɛna ani na nin ko in senfɛ. An bɛ taa Senegal ka olu kɔni fɛ yen nɔ ka sanga ni Senegal député sigi kalafili minnu kɔni kala ni Senegal jamana minisiri ɲɛmani o ye premier ministre Ousmane Sonko ale tɔgɔ tun bɛ candidat u yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ la a ka parti ni o ye Pastef ye o kɔni ye sebagaya kɔni sɔrɔ ni maaw tora ɲininkali la ni o ye ko Ousmane Sonko a bɛna to primature kɔnɔna la ni o ye ka to a ka premier ministre ya jɔyɔrɔ la walima a bɛna député ya baara in de fana kɛ wa o kama ka sanga ni bi tɛnɛn 2 décembre kalo tile 2 min yɛrɛ kɔnɔna député kuraw kɔni bɛna baaraw kɔni daminɛ o kama Ousmane Sonko yɛrɛ a bɔra ka kuma a ye a yira k'a fɔ ko ale kɔni tɛna kɛ député ye wa ale bɛ taga k'a fɔ député kuraw kɔni ma ka u bonne chance min na ale bɛna to primature kɔnɔ k'a ka jamana premier ministre ya ka o baara kɔni kɛ ka ɲɛ min na a b'a laɲini kɛ député bɛɛ lajɛlen fɛ u k'u fanga fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka Senegal jamana kɔni ka baara kɛ a bɛ se ka ɲɛtagaw sɔrɔ cogoya min na. An bɛ segin ka na an ka jamana kɔnɔna la an dusuma ka sahɛli bɛ nin kunnafoniya in kɔni di fɛn min ye professeur Isa Njayi ni ale fɔ maa dogolen tɛ an ka jamana kɔnɔna la ka d'a kan a ye baaraba caman kɔni kɛ an ka jamana kɔnɔna la ka d'a kan fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ professeur Isa Njayi ye a ye an ka jamana minisiriyaw caman kɛ ka tɛmɛ ka d'a kan a delila ka kɛ an ka jamana kalanko minisiri kɔrɔ kɔni ye wa o kɔfɛ a kɛra ministre de la culture et des recherches scientifiques fana kɔni ye 1992 ka taa bila 1993 kɔnɔna o kɔfɛ sanfɛ kalanso ni o kɔni université ye a ye o lakɔli karamɔgɔya kɛ o kɔfɛ chercheur do philosophe do analyste do syndicaliste do o kɔfɛ acteur politique do militant associatif do et puis militant culturel fana ye a ye a kɔni ye baaraba camanw kɛ a bɔra a ye article caman kɔni sɛbɛ science domaine kan wa a ye livre camanw fana kɔni sɛbɛ fɛn min an ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ ni o ye général Amadou Toumani Touré ye a kɛra ministre ye o ka wagati olu fana kɔni na wa fɛn min ye professeur Isa Njayi ye a kɔni sera tɔgɔmala kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna la fo ka taa se farafinna bolo kɔni fɛ kunnafonidilaw fɛ ka d'a kan a kɔni ka dɔntaw kɔni kun ka bon kosɛbɛ min yɛrɛ kɔnɔna a bɛ walawalaliw kɛ faamuyaliw fana kɔni bɛ sɔrɔ a la min na a ka bɔ laban kɛla 2019 wagatiw la min na a kɔni chronique 2 kɔni kɛ min yɛrɛ kɔni thème de ye ko silence on démocratise démocratie et facture sociale au Mali tome 1 min kɔfɛ a ye filanan fana bɔ ni o ye le festival des brigands fana kɔni ye a kunnafoniya kɔni bɔra ka bin ka sanga ni sibiridon tɛmɛnen novembre kalo tile 30 ko fɛn min daba b'an ka wele o sera professeur Isa Njayi ma faransi jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya Paris lapitaniso dɔ kɔni na min na kunnafoniyaw kɔni cari la an b'a fɔ ala ka hinɛ kɛ professeur Isa Njayi la daba ma ala ka a kaburu nɔrɔ. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbagaw aw tulo garisɛgɛ kɛra nin kunnafoniya damadama de ye an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnli ko ɲuman la ni aw minnu bɛ fɛ k'a ka cakɛdaw lakodɔn k'a ka jagofɛnw lakodɔn a bɛ se k'aw sɔgɔ an ka direction commerciale la nɛgɛjuru sira minnu bɛ tɛmɛ an ka jaw duguma aw k'an bɛn sini ni ala ma basi kɛ ni aw la ala k'an ka jamana basigi.